o kumana suratul ikhlas ni ye kɔnɔrɔ jɛlenya sɔrɔ a ye donc kafiri ninnu de nana sa ala kira ma manil ilah ala ye jɔnni ye cɛ don wa muso don wa denmisɛnnin don wa maakɔrɔba don wa a muso tɔgɔ ye di muso joli bɛ ala bolo den joli b'a bolo wala mɔgɔ n'i ko ala bɛ yen f'i ka ala ɲɛfɔ an ɲɛna de olu ye anw ka alaw ye olu ko ti muso furu nka u bɛ ko bɛ dilan ye donc e ka ala ye jɔnni ye mani huwa ilah jɔnni ye ala ye ala sɔrɔla ka ci bila ka na fɔ ala kira ye ko n'o ye ɲininkali d'i ma k'i b'a fɔ kol muhamadu a fɔ kul a fɔ ala ye fili amuru de don ala ye kira de ci kol muhamadu a fɔ huwa ko ale de allahu ale de ala ye ala ma si dɔn allahu hakila nana kɔnɔna kɔnɔ siɲɛ 2,990 ni 99 ɲɔgɔn na a ye jateminɛ kɛ n'a y'a ye an ye hindu gosi allahu nana kɔnɔna kɔnɔ a nana kɔnɔna kɔnɔ o ala don min na hamina ko mana yi sɔrɔ n'i y'a gosi n'i y'an bɛ min a bɛna ɲɛɲini sisan allah lafi jalali allah a nana kɔnɔna kɔnɔ ala don min na ni hamina ko gɛlɛ yi sɔrɔ n'i y'a ko fila kɛ k'a wurudi n'o hami ye o banna o ti siɲɛ fila k'o la siɲɛ allahu ye siɲɛ 2,992 siɲɛ 2,992 ani fila n bɛ to k'a bolo ni hamina ko gɛlɛ yi sɔrɔ c'est fini quoi allah n'i y'a ta allah ale de filɛ nin ye n'i ye nin alifu bɔ a la lillah n'i ye nin bɔ a la lahu n'i ye nin bɔ a la hu donc i mana allahu yɛlɛma cogo cogo ale de don n'i hamina ko gɛlɛ yi sɔrɔ n'i y'a wurudi siɲɛ 2,990 ani 2,992 o kumana mɔgɔw la fɔ kafuru ye huwa allahu ko de ala ye ahadun a kelen aw bɛnakɛ aw bɛnbakɛ aw fa a sara ka ne to a la ahad kafiru ye maa o maa minɛ k'a faga diinɛ nɔfɛ cɛ o cɛ bɛ yen k'o sara n'a dakɔnɔnɛ ye kira nɔfɛmɔgɔw la a farafin de ka ca a b'a hakili to farafinya t'i ko denni ye o i bɛ na ni anw nana hasidiya ni kɔnɔjuguya ta ka kɔnɔjɛlenya bila n'o tɛ kira ba fatura kɔtigɛ na jɔn de ala kira fitinin d'a kɔ la a y'a sɔrɔ kira si ye san 7 de umu aymana a bɔra Ethiopia kɔrɔ yan umu aymana de ye ala kira fitinin ta kira de ye umu aymana lajɛ a ko anti ummi ba'da wafatiha ne ba fatulen kɔfɛ e de ye n ba ye o farafin muso tɔ ka kira ta ka da kɔrɔ ka na farafin n'i ye misiri wele lajɛ bila ni ɲɔgɔn tɛ lahara bɛɛ jɔlen ɲɛna hindu ni chinois ni anglais ni tubabu ni français bɛɛ jɔlen ɲɛna ani arabu bila de bɛ seli godo an ɲɛna lahara c'est un africain il vient d'Éthiopie masa Sulemani don ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ mara di Sulemani ma se da ye ni e bɛ taa Amérique sa i bɛ taa avion so la mais masa Sulemani tun b'a fɔ fiɲɛ ma ko na n da ka taa dɛ o bɔra Éthiopie o bɔra Éthiopie mais anw farafinya ye daga ye dɛ lakali mana d'a ma mais sa kɔni ti na n'a ma fi n'i bɛ filɛli kɛ i ɲɛ finmani nin n'o tɛ yen an karamɔgɔ i t'a ye koyi ala ye farafin bonya dɔrɔn anw de ti ɲɔgɔn fɛ quoi ni min b'a fɛ ka yɛlɛma yɛlɛ dɔrɔn wele d'an ka fara o kan o tɔ sɔnni ka yɛlɛ sanfɛ an bɛ dingɛ tigɛ k'o jigin o de ye bonɛ ye quoi
note ala kan de mana ko qul wallahu ahad ila ni saraka ni to ala o ka ko ta ka da de sila ko ahad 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 ni ko sara o ya de ko ni to ala ahad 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 ka ko ta ka da de sika ko faka fa ala ti amma sai kuma gɛlɛyara ma donc ko ahad ala kelen dɔrɔn bolo minnu b'a bolo o si tɛ ala kelen o ye ahadu de donc mamadu ala ko kira ma ko n'u y'i ɲininka ko ala ye jɔnni ye mamadu y'a f'u ye qul huwa allahu ahad a fɔ ale ye ala ye ala kelen pe naam Allahu samadu ala min ye jigitugu masa ye somadu o de ka maa jigi fa i kɔsegɛnna fɛn dɔ la sisan kibali bi ne kɔfɛ mana ne kɔjara ne ye kɛ ta o ye somadu de ye ni ma fa kɔ dɔrɔn a ye n jigi fa bɔn mɔgɔ bɛ se ka wuli ka sin faama min ma i y'a faamu ala nin kɛ ne ye n'a b'a k'i a t'i ɲininka a t'i foyi o ye ala de ye o de la firawuna tile la bolisɔnnaba dɔ tun bɛ a bɛ boli sɔn a ka boli la boli tɔgɔ ye ko sɔnnamu a b'i jɔ boli kɔnɔ a b'a fɔ y'a sɔnnamu y'a sɔnnamu y'a sɔnnamu y'a sɔnnamu y'a sɔnnamu a tora o kan k'a fɔ a da nana fili ko sɔmadu siɲɛ kelen dɔrɔn ala ko jibirila ma k'a y'a mago bila jibirila ko cogo di kafiri de don a ko y'a sɔnnamu n'a da filila siɲɛ kelen dɔrɔn a ko y'a sɔmadu o kumana a y'o sɔmadu min fɔ mun kosɔn a jigi bɛ sugu ala ko jibirila ma ko jɔnni ye sɔmadu ye ni ne tɛ jɔnni ye sɔmadu ye ni ne ala tɛ o kumana sɔmadu ye jigitugu masa de ye ka adamadenw y'a ye المقصود في حوائج على الدوام c'est-à-dire ka i mago dilan dɔrɔn dawamu la dɔrɔn ala de bɛ se ka kɛ